Mali kono maliko kan an ka foli be bɛɛ lajɛlen bi ye tarata do ye juin kalo tile 21 an balima aw bisimila malak cuka don kibaru kɛnɛ kan bi kibaru b'an bolo ka da kulo kan o de ye diɲɛ tɔnba olu ka finitigi minnu b'an an fɛ yan nɔ ni o ye MINUSMA ye olu ka ma kelen bɔnɛla ani na Mali kɔrɔ yan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Kidal kibaru min sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ karido juin kalo tile 19 MINUSMA finitigiw ka olu kɔni to u ka lakana baara dɔ la Mali kɔrɔ yan fan fɛ Kidal ni o lakana baara in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ dugu jukɔrɔ mugu minnu kɔni bɛ don mɔgɔw kɔni ɲɛsira la ne ka se ka olu bɔ ninnu kɔni kun bɛ o baara de la u ye u to u baara de la maa kelen ale kɔni de taara yɛlɛ dugu jukɔrɔ mugu dɔ kan ka sɔrɔ a tun bɛ ka dɔwɛrɛ ɲini tuguni o kɔni cila ni nin finitigi in kɔni ye ka ale joki nka tagalen ɲɛfɛ a kɔni ma ɲɛ a tora a la k'aw ladɔnna k'a fɔ MINUSMA ale finitigi min tolen filɛ nin ye nin dugu jukɔrɔ mugu in cili la ko Laginɛ Kare kun don o hukumu kɔnɔna la Nations Unies mɔgɔ olu kɔni ye sɛbɛn dɔ kɛ ni ka nin waleya in ka kɔn kosɛbɛ wa a ma da o fɛnɛ ma u ka lasigiden kɔni fɛnɛ bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ ni o ye MINUSMA ale yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye ɲɛma ye o yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye nin waleya in kɔni kɔn kosɛbɛ u ma da o dɔrɔn ma a bolofara min yɛrɛ fɛnɛ bɛ Mali la yan nɔ o ɲɛma o yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye nin waleya in kɔn kosɛbɛ ni o ye MINUSMA ale yɛrɛ kɔni ɲɛma ye El Gashim Wan kibara wɛrɛ man bolo ka da kulo kan o de ye Bankas yen fasoden jɛkulu olu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛna banbagaci wale dɔw daminɛ bi kibara min sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Bankas ale fasoden jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenya la a maires a députés fo ka taa se a dugu ɲɛmaw yɛrɛ ma olu a yɛrɛ k'a fɔ ko u kɔni bɛna wuli ka banbagaci wale dɔw kɔni daminɛ ni o yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛna waleya ni u ka cakɛyɔrɔw ni o ye foroba cakɛyɔrɔw olu datugunu ye ko wa o yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ hali kɛnyɛrɛ ye cakɛba dɔw yɛrɛ fɛnɛ ko ka olu yɛrɛw kɔni datugu ko ni banbagaci wale in kɔni ni an ko ma ko désobéissance civile ko o kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ walasa k'u ka dusuma kasa yɛrɛ ka sababuya kɛ bingalikɛ wale min kɔni tara ka u ka duguden dɔw sɛgɛrɛ maa 100 ale ni mɔgɔ 32 sibiridon sufɛ ka dugu jɛ karidona juin kalo tile 19 k'aw ladɔnna k'a fɔ ko Amadu Kufa ale ka jatigɛ wale tabaw ni o ye Katiba de Masina ye o cɛdenw olu kɔni wulila ni ka jigi Bankas dugu kɔni kɔnɔna la ni ka taa bingalikɛ wale ta ka ɲɛsin a dugu caman ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jalasagu Janweli Dege Sagu ale ni dugu misɛnnin caman fɛnɛ u kɔni ye bingalikɛ wale ta ka ɲɛsin nin duguden ninnu ma mɔgɔ 100 ale ni mɔgɔ 32 olu bɔnɛla u ni na Bankaskaw olu yɛrɛ kɔni k'a fɔ la ko ni y'a ye olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka wuli ka jɔ a sera nin yɔrɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛɛ ma ko a bɛ waati jan bɔ olu kɔni ye wele bila finitigiw kɔni ma u ka laminiw olu lakanabaliya hukumu kɔnɔna la ko nka ko hali bi olu kɔni ɲɛ b'a la ko bingalikɛ walew bɛ ka taa ka ɲɛsin dugudenw ma ko hakilina jiginna ko kabini décembre kalo la san 2021 ko bingalikɛ wale dɔ fɛnɛ tara ka ɲɛsin suguden dɔw kɔni ma o fɛnɛ senfɛ mɔgɔ 31 olu bɔnɛla u ni na mɔgɔ 17 olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ joginna ko kabini o waati olu kɔni kun ye banbagaci wale dɔw kɔni daminɛ walasa cogoya min na finitigiw u kɔni bɛ olu ka lakanako kɛ sɛbɛ ko nka ko fo bi hali bi olu kɔni bɛ ka bɔnɛ u ni na nka Mali jamana ɲɛmɔgɔ olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ye sɛbɛn bɔ ni bingalikɛ wale hukumu kɔnɔna la o sɛbɛn ninnu kɔnɔna la u kɔni a yɛrɛ k'a fɔ ko hali bi olu kɔni bɛna wulikajɔw kɔni caya ko walasa cogoya min na u bɛ se ka dankari kɛ nin jatigɛ wale ninnu na ka ɲɛsin Mali dugudenw ma ko sabula ko Mali finitigiw olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka wulikajɔ yɛrɛ kunba fɔlɔ ko o ye ka adamadenw lakana ale ni u bolofɛnw ye kibara wɛrɛ man bolo ka da kulo kan o de ye walasa ɲinan samiyaji o cikɛw bɛ se ka ɲɛ Mali transition ɲɛma Colonel Assimi Goïta ale taara ka taga cikɛ mansin o belebeleba 200 ale ni 25 k'o di sɛnɛkɛla dɔw ma kibara min sera ma olu kɔni y'a yɛrɛ k'a fɔ ko kunun tɛnɛn don juin kalo tile 20 Mali transition ɲɛma Colonel Assimi Goïta ale kɔni taara Samankɔ la Mande ale kɔni commune kɔnɔna la ni ka taa cikɛ mansin belebeleba ni ka taa o 200 ni 25 ka taa o di o commune mɔgɔw ma walasa cogoya min na u kɔni bɛ se ka cikɛ ka ɲɛ k'aw ladɔnna k'a fɔ ko nin cikɛ mansin ninnu kɔni musakaw la ko a yɛrɛla k'a fɔ ko jamana o kɔni ye a niyɔrɔ ta a la ni 100 sara ye 50 tali ye a yɛrɛla k'a fɔ ko ni masiba ninnu kɔni diyɔrɔ la ko maaba caman kɔni tun bɛ yen nɔ premier ministre fo ka taa se ministre wɛrɛw ma k'aw ladɔnna k'a fɔ ko nin cikɛ mansin minnu kɔni filɛ nin ye ko ninnu kɔni dili ma kɛ kunfɛ ko ye ko sabula ko jateminɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw de kɛla walasa maa minnu ni a ka kan a bɛ se ka di olu ma jamana ɲɛmɔgɔ ale kɔni ka ni mansin ninnu kɔni dili kɔfɛ sɛnɛkɛla ninnu ma a y'a yira u la k'a fɔ ko mansin ninnu kɔni ko a kɔni dikun tɛ dɔwɛrɛ ko walasa cogoya min na ni sɛnɛkɛla ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen bɛ se ka u jɔyɔrɔ fa Mali dunkafa kɔnɔna la
ko wa fɛnɛ ko a bɛ fɛn kelen kɔni fɛnɛ ɲini u fɛ ko mansin ko a dira mɔgɔ minnu ma ko bɛɛ lajɛlen kɔni ka a ta minɛ ka ɲɛ ko ale kɔni ŋaniya de Mali sɛnɛkɛlen o ka se ka malidenw ka ulu yɛrɛ kɔni labalo ko fo ka a tɔ to ko ni a ta ka lajɛ ko Mali sɛnɛkɛlen ko san 2021 kɔnɔna la ko o kɔni taara jɔ tɔni miliyɔn 9 kɔni ɲɔgɔnna la ko wa ko ni ye malidenw ulu yɛrɛ ka dunta fɛnɛ ta ka lajɛ ko o ye tɔni miliyɔn 4 ɲɔgɔnna ye ko o tuma la ko a kɔni yɛrɛ la k'a fɔ ko sira janba bɛ ni jate fila kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ko o hukumu kɔnɔna la ko u bɛna jateminɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw kɔni kɛ malidenw ulu kɔni ka dumuni duntaw hakɛ ale ni minnu bɛ bɔ ka taa jamana kɔ kan ko fɛn kɔni tɛna se ka bɔ ka taa jamana kɔ kan ni waati ninnu na ka sɔrɔ Mali yɛrɛ o kɔni ka dunta o ma labɔli kɛ kosɛbɛ ko wilikajɔ dɔ fɛnɛ fanba bɛna kɛ o ye ni sɛnɛkɛla ninnu kɔni tɔgɔ la o y'a yɛrɛ k'a fɔ ko ni mansin ninnu kɔni dili ulu ma ko a kɛra nisɔndiya koba ye u bolo ko wa fɛnɛ ko u kɔni fɛnɛ bɛ a layidu ta jamana ɲɛmɔgɔ ye ko u tɛna bɔ a jigi kɔrɔ kunnafoni kuncɛla kibara wɛrɛ man bolo ka da kulo kan o de ye kaye fasoden jɛkulu ulu ka tɛgɛ di ɲɔgɔnmaba jɛkulu o tun bɛna wilikajɔ min kɔni daminɛ bi tarata don juin kalo tile 21 ko o bɔra a ma kibara min sera ma ulu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko synergie des forces vives de Kaye ulu y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u ka wilikajɔba min bolodalen don ka kɛ ni kunun tɛnɛn do ye ko u y'o o bɔ a ma ko k'a sababu kɛ bingalikɛ wale min taara ka ɲɛsin malidenw ma Mali kɔrɔyan fan fɛ o dusuma kasa kama ni maa ninnu kɔni ulu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko u ye u ka wilikajɔ ka o ko ɲɔngiri k'aw ladonna k'a fɔ ninnu kɔni kun ka wilikajɔ o kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ko sabula ko Kayi ale ni Bamako ko o pasew kɔni gɛlɛyala o hukumu kɔnɔna la ni fasoden jɛkulu ninnu kɔni kun bɛ na sira minnu kɔni bɛ taa Bamako ni Kayi ko sira minnu fɛnɛ bɛ bɔ Kayi ka na Bamako ninnu kɔni kun bɛ na o sira ninnu kɔni bɛɛ tigɛ k'a sababuya kɛ ko pasew ko olu gɛlɛyala an balimaw ni kibaruyaw ne tun b'an bolo bi ka da aw tulo kan ani ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ